Mbalimao Alnyakuma très urgent et très grave. Mbalimao Kabako Koba Rekana Mali Konotuguni. Aïwa Mali et gouvernement qui décision ta. Ko chinois nous ko kuga permis minu la ko kana taka mogo ka foro tienblé. Malion batulu nyang o de fleka chinois bla ka taka. An balma munu be buruso ko na oro la ka tuku ka foro tien. O de fana bolen be u dusuma kasale be bi. Ou ko kate ka beuma Malion abise ka famia on ni Algérie be kelela France be ka ombele CEDEAO be ka ombele an ga Sénégal woro Malion chinois ali kaburu do Malion mena video iro la dobe songa kasi hale nga kaburu yoro la Malion ou be ka ta chinois be ka ta an ga kaburu yoro c'est sans non fait kaburu cimetière et kaburu do ka to woro c'est sans non fait abise ka daula mena ta ka bayira wolo donc an balama munu be wuli ga jola ka kashike mena ira Malien be bela jelen kalaje aw ala chabeta Burkina Faso Burkina capitaine be kaka Sénégalais deme aw ne be kanga Sénégalais bali ka Sénégal Mali bi se ka bonno wala o cogo juma anga nyoro la je folo Mali Kura moi je suis né en 1960 mais ne nyabe Mali Kura peut-être à dans Bamako sinon Mali Kura ta en faire nous Mali Kura kala ko gende ya Sénégal ro minana ko di sinon ma et ne ma deri kani nyoye depuis ndana mbenda doni tesino na ita bani ka bameni dinna mo de lugbe munge mam bele wol kala se jamana nya moyma jamana e nya mane parce que bili balan kumaro sina ibena ita ko ani super criminalité la mande bani parce que niame ko Mali bolé mande nero Mali ayi ni ngali ka Mali bolé mande nero mais anya be femina mandi ha Sénégal tambulo blé jimiro tambulo asimini aka colonel team gouvernement mi en dabari ban gouvernement a décision ta ko que chinois baralo wali biwi barala ni tara bayan ay ni goudron ti ate tambi 40 mètres 40 atobo goudron anote bon anciennement naikala je aikana Malien bela jele ni sano nous be manyima aw bi se ka famia c'est pour cela ni ay ali politiciens be ka buli asimi contre la bu jode do et be sharia da c'est-à-dire metero ni manyima ni ko fanga morali et des décisions ta télé là ko chinois o tena se moko ka fait mabli et sunguru no batulu nyangi Mali Sénégalais mo wérate kataka sonu fendere batulu nyang asimi goita sunguru batulu nyang ni kelembe musoko de selemanga président na bimbe ka chien de fongena ankara mo gaidara ma faka wajula wallahi billahi batulu nyang do tete musote asimi sunguru do batulu de ni chinois be ka barake et puis Mali sanu munu be ka bo be ka tla ou sura su ramale ba tla unu nyogoche ali kaburu do ute ka shitoi batulu nyang kelengele ale de bel chinois mun ko fe ne de fleka fonya na mala ne dara kana aita enquête mo ne be ka kuma fa kana dala de aita ni ngali ka betla ka chien dinema ne te ndado mama na ko law ne be mbolo kan galon tege parce que ni ne sara do ne kuma kan biji wallahi billahi horon kuma kan ne galon tege ne de fleka fonya na asimi ni batulu nyang de be ni ko ko fa ani surasi chama be ka chien de fonya na de punana hali kaburu do ute ka tui mena tla ko fana iraula mo be ka kirne ker munu ke mena bela jele iraula e de be sharia sigi jamana kono kon ye sharia yi me mo ko folo mo sharia ko soso oye awere surasu kelunde nunu yere de man jamana yi kuna ko be ka tiende de fanya na chef le ka be fo aw de tara fo tele la ka tenina aw kra ka constitution sigi tukuni ka bena election ka ayo fana ba aw kra ka fo tukuni ka aw kra ka aw sigi tukuni ka fo ko bonko amela taka fenga comme on appelle la présidence mi ko ta ko courant bena di malien ma ko énergie solaire be nali o fana kran galoni fon fe aw de ba fo ka tla ka soso aw ba kuma kan ke na ko bi ko ni jeli shi na ba fo ko blilindu haramade on doit avoir honte de mentir parfois c'est très important chez un homme donc malien o rota men ko fe ka bala amena flana mfana irala o fana kirde kere wara de tukuni kairawla mais e wo jamana don ke bunya e te ka sharia batu ere sharia musigi ika jamana don ye ere folo kanga sharia batu pour que malion ka sra enya mais e te ka sharia batu de mais e be fe malion ka sra enya o kala e be fe munde kake e be munde no fa juste e be fe munde kake ali dabia mena misala kele dama ay taka
Sitakili. Kenyaba yoro be ko Sitakili. Mairie do kun sigile men no. Mairie photo flene. Mairie toko Bemba Sissoko kumbe Sitakili mairie ala. Mali gouvernement et décision ta kani tche gengabo mairie ala Sitakili. Atara batulunyang fe batulunyang ko ka ta sigano la. Atale sigano la Sitakili ka obora ka marché de ke ko ka genga boy. Ne segu tumara video ka matene tele flaka u sarna u ya boy. Nunu me ka jamana marani malien nyada fleldi. Ni surasi nunu mina fo waraba donné batula yaro sharia ko to la na e musura bo kankare. Nunu mina fo ça dit que nunu ye prédateur di. Ou be ka proie de minutes tanto, c'est-à-dire que ou ban tula ou tafan tula na fan tula. Sharia ou be sigi ou ere be sharia ou soso. On debe sharia be soso. On e koso parti politique mo be ka wuli ga jomi ku contrôle bi. Ni ala na krache ni corona te politicien jodudu. Nete tuko mo ngan galonte. Ali asimi galonte ke ko français na ni phobie mo tienta la. D'abord on était français fait. Mais au dos ne ko mo tienta la ay galonte ke ka no français la. C'est la vie. Ça comment kana dia kun fe nga kuma fo kuma munte tien quoi. Ni bubu mabele galonte ke ne ba fo même président contre fana ka boka galonte ke ambe jamana jime kono la. Mala bela jele flo nya koro. Awa koy ma ba fana tukunde. Ambalma chedo fana bora o fana kuma do fo koina. Je pense que au vidéo fana kumbambulu, je pense que au vidéo bien non, mais au vidéo fana boko ira ola. Mais yana ngoke, ali kaburudo, décision tara kaburudo de. Ali kaburudo, nous be katara 100 minutes, ali kaburu konna obela. Mais na woro boka ira ola, je pense que j'ai la vidéo là ici. Nya vidéo ro télécharger à bembulu. Voilà, mais na woro boka ira ola sans ça. Kaburudo. Aw bise ka fama ko nous be katara ali kaburudo. Attention nya folima. Ashinu ko braga ko reide wallahi billahi ko ayra la kabur so refana bla la ron kwai buluni ha kabur so fle eni ala tele ka foni kabur so fle la bla ko kana ni ko shu ke kabur so refana la lele ne ko na fila ko la de wallahi asmi na man nyaani ni te ko ide wallahi billahi la bla ko kana kabur so refana sim eni ala tele kai ha ini ala tele ana kabur so fle ha kaburu so fle ni gafle wallahi kana kaburu so re fana ni se shinwe bulu mais toujours moi e ko soutenir ko nya mini mana na ni ala ta kaburu so soutenir la kaburu so de la fana mini re bulu abela jele ay kaburu so ube kataka fen batul mo wante batulu nyang Fatoumata batulu nyang ore ni chinois be barake. C'est ça la réalité. Abela Djele Florignakoro. Je suis désolé, mais c'est la vérité. Abela Djele a Esam. Et avec Temeninka. On est là avec Temeninka. Ireka Jamana, Deum, Ibeka Maltaka Yesouduma. Algérie Nambe, Kelela, ni Sédia Obe, Kelani, Francibe, Kelela. Massa du Baro. Et ni Alana Kelech, ou t'as dit miri quoi. Tiara m'a dit ni miri Aramade, c'est fini, walai. Ibe ni kesa ibe wulu ni Japon bolé. Aga wuluni munumbe no na ekolo firnu bata ibolu pane sanno non asimi de jodo hal na asimi ko kan ala ek ngoy kare kuna do ba foko tiendu do misila madi do sakala madi do bo ante sakayante mishi ambe tien sakadika ala ka tien bangi donc malien vraiment anye nyoro restaurant amen nyoro iraula vraiment ne jigila tegaide awante mali kurai e ma chamba na ko mali kura ko te tien donc ma ngini malien munumbe France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada Mama avait fait kawarchi abe Senwave application télécharger à photo fleni na Senwave application télécharger abe ne segu tungara ka code promo do à photo fleni na Senwave application télécharger abe ne segu tungara ka code promo de ka code promo to ko urgent na urgent do diro be na ya reta o ko fa ba ka bang information be do ka Senwave application konana na ka bang information be do kono aw so mo me malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abolu ka orange numéro enregistré ka téléphone nu to ko mu ka 40 ga na warchi ma ba so orange ma la sur place warchi go fula to drome kele sara warchi go flana sabana bara 1,99 c'est 2 €. Ne segu to kana kanu be mogo la bela jelenga Senwave application télécharger ka téléphone konana aw kana nyina chaque fois na Senwave application télécharger ka téléphone konana aw be segu to kana ka code promo do nga code promo to ko urgent ni o do ndoro 10 € be ne ka compte ko o yele tay Senwave la solution.